Liban finitigiw y'a fɔ ko u ye a siɲɛ fɔlɔ kɛ kabini kɛlɛw daminɛna Israël ni Hezbollah cɛ a san kelen ye nin ye ka jaabi di Israël ka marifaciw ma jamana woroduguyan fan fɛ a ka sɔrasi 2 ka saya kɔfɛ wa Israël ye fagali bingani kura kɛ Beirut n'a woroduguyan fan laminiw kan. Israël fan dɔ fɛ Iran ni Hezbollah cɛ ka juguya bɛ siran bila ko dɔ la min tɛ se ka kɔrɔbɔ arabu gun kan Moyen-Orient san kelen tɛmɛnen kɔ bingani min ma deli ka kɛ fɔlɔ n'o kɛra octobre kalo o tile 7nan na san 2023 Palestine Hamas fɛ Israël dugukolo kan o min ye o kɛlɛ lawuli Gaza ka fara a ka bingani jugu ni fagaliw kan Hamas ni Hezbollah kan n'olu ye Iran jɛɲɔgɔn ye n'o ye a jugu kalilen ye Israël ye bagabagali kɛ k'a bɛna jaabi di Iran ka gɛlɛden jan n'o ye misil 200 ɲɔgɔnna cili ma tarata don a ka jamana kan. A ka worodugu dancɛ la Liban jamana la Israël y'a ka bingani fanga bonya Hezbollah kan kabini septembre kalo camancɛ min ye kɛlɛ daminɛ a kama walasa ka Hamas dɛmɛ octobre kalo o tile 8nan na. A ka finitigiw ye dugukolo kan baaraw dɔ daminɛ minnu ɲɛfɔlen don ko dantigɛli ani bontafɛn Liban woroduguyan fan fɛ tɛnɛndon.